An balimaw ayaw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Aw ka bi kunnafoniw a la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Jadi jɛkuluma maa fila minnu tun ɲininenba don ni u bɛ État islamique Grand au Sahara kɔnɔna la yirala k'a fɔ ko u minɛna juillet kalo daminɛ waati in na min kɛra Niger jamana finitigiw ka wulikajɔ ka fara Faransi finitigiw kan olu ka o senfɛ n'a kɛra Tilaberi Niger jamana tilebiyan fan fɛ n'a filɛ nin ye ka taa Burkina Faso dancɛ la an bɛna o kunnafoniw lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Farafina tilebiyan fanw ka tɔnba CEDEAO olu ye lajɛrɛ belebele kɛ kunu kari Guinée Bissau jamana kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Nigeria jamanatigi kura ye n'o ye Bola Tinubu ye ale de sugandera ka bila Umaro Sisako Embalo ale nɔ la ka fara o fɛnɛ kan farafina tɔnba u ka bolofara min sigilen don tilebiyan fan fɛ ni a bɛ sɔrɔ yiriwali ko kunna n'a bɛ wele ko UEMOA olu ye gɛrɛntɛ wuli ka bɔ Mali jamana kan ninnu bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma nin sangani in kɔnɔ Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma k'a fɔ ko aw tulo bɛ VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo tile 10 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na Malikura kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ. A yirala kunnafoniw kɔnɔ bi ntɛnɛn sɔgɔma k'a fɔ ko jarijɛkuluma maa ɲɛmɔgɔ fila minnu tun ɲininenba don ni u ni État islamique au Grand Sahara bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o maa fila bɛɛ lajɛlen minɛna min kɛra juillet kalo daminɛ waati in na n'a kɛra Niger jamana finitigiw ka cɛsiri ani Faransi jamana finitigiw ka wulikajɔ senfɛ waliya in k'a kɛra Tilaberi Niger jamana o tilebiyan fan fɛ ka taa Burkina Faso dancɛ la a ma kofɔlen ninnu maa fɔlɔ n'o ye Abu Mariam ye ni dɔw k'a ma ko Zayid ani ka fara Sita Useyini kan ni a bɛ wele ko Lukumani ni maa fila tun ɲininenba don minnu ni u kunkolo tun labilalen don diɲɛ jamanaw ka tɔnba camanw fɛ k'a fɔ ko ni maa min kɛra sababu ye ka se k'u yira nafolo kasabiba dɔ bɛ yen k'o bɛ di i ma hakililajigila an b'a lase aw ma k'a fɔ fɛn min ye Abu Mariam ye ale minɛna juillet kalo tile 6 san 2023 Yatalaka ni o filɛ nin ye Niger jamana kɔnɔna la Sita Useyini ale minɛna juillet kalo tile 7 san 2022 Tera ni ma kofɔlen fila ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna yɔrɔ la yɔrɔ min ni u ni Burkina Faso bɛ dancɛ la a maa fɔlɔ Burkina Faso jamana finitigiw tun kɛlen don ka wele bila diɲɛ ma k'a fɔ ko ka ɲinini boloda walasa ko ka se ka tigɛ kɛ ninnu na minnu ni u sen yera bingali wale ni karogɛlɛya walebaw caman na Burkina Faso jamana kan o senfɛ Burkina Faso jamana ye Sayid ale kunkolo kɔni kun labila k'a fɔ ni maa min sera k'a ye ni ka tigɛ k'a la ko fɛn min ye CFA wari miliyɔn 150 ye n'o bɛ bɛn euro wari 228 ma tun bɛ labila ka di o tigilamɔgɔ ma Lukumani ale ta tun ye CFA wari miliyɔn 175 ye n'o bɛ bɛn euro wari 266 ma tigɛ kɛra nin maa fila la i n'a fɔ Niger finitigiw olu y'a kunnafoniw lase cogo min na AFP ka kunnafoni di so la ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Guinée Bissau jamana kan baw farafina tilebiyanfanw ka tɔnba ye lajɛrɛ belebele kɛ min ye u ka san ladala lajɛrɛ ye n'a kɛra kunun kari Guinée Bissau jamana kɔnɔna la a yirala o senfɛ k'a fɔ Nigeria jamanatigi kura n'o ye Bola Tinubu ye ale de sugandira ni k'a bila Umaro Sisako Embalo ale nɔ la ni wulikajɔ baara minnu ni o kɛra a yirala k'a fɔ k'u ye hakilinaw sigi sen kan hakilina minnu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛbolo sigi farafina tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna la min bɛna kɛ sababu ye ka se ka fanga dafiri yɛrɛ kɔn pewu ka bɔ farafina tilebiyanfan o jamanaw kan VOA Banbara ka lasigiden min bɛ Dakar Naman Jara ale b'o kunnafoniw lase. Nigeria jamanakuntigi Bola Tinubu farafina tilebiyanfan tɔn CEDEAO, Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, ɲɛmɔgɔya dilen kɔfɛ a ma Bissau a y'a jira ko beje fanga ye mara cogoya ɲuman de ye hali ni gɛlɛyaw b'a kɔnɔ. O la a k'u mako bɛ beje fanga in na walasa u ka kɛ misali ye farafina jamana tɔw la ani diɲɛ kɔnɔ. Bola Tinubu
k'u t'a fɛ fanga dafirili ka kɛ o kɔfɛ fanga kɛlɛ in ka tila ka dafiri tuguni farafina tile bi yanfan jamanaw la. A ko Mali, Guinée ani Burkina Faso u jamana sababu bɛ CEDEAO kɔnɔ. Fanga dafirili kɛra u kɔnɔ siɲɛ 5 kabini san 2020 la. O kama CEDEAO jɛkulu ɲɛma Omar Aliye Touraye y'a laɲini sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la ni jamana sababu kɔnɔ waati minnu dira walasa sibiliw kana fanga la k'u ko waatiw labato. A ko n'o waatiw ma labato ɲangiliw bɛ se ka da u kan kokura. Hakili jigila farafina tile bi yanfan tɔn CEDEAO tun ye Mali ɲangi san 2020 la nka u labana ka ɲangili in bɔ Mali kan tuma min furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw sɔnna k'u bɛ fanga bila marisi kalo la san 2024 la. Kari tɛmɛnen Omaru Aliye Touraye ko fana CEDEAO tun ye sɛgɛsɛgɛli tɔn dɔ sigi sen kan Mali lakanako kama k'a sɔrɔ diɲɛ tɔnba ONU y'a ka kɛlɛbolo baaraw lajɔ Mali la n'a tun bɛ kabini san 10. O kama a ko CEDEAO ka sɛgɛsɛgɛli tɔn bɛna miiri fɔlɔ kalo 3 kɔnɔ walasa ka na ni hakilinaw ye lakanako ka Mali la. An bɛ to farafina tilebiyanfanw ka tɔnba olu ka bolofara hukumu kɔnɔ min sigilen don sɔrɔ yiriwali kama n'a bɛ wele ko UEMOA. Olu fana ye bataki bɔ ka yira k'a fɔ ko u tun kɛlen don ka sɔrɔ nafoloko gɛrɛntɛ min sigi Mali jamana kan k'o wulila ka bɔ yen. Hakililajigila nin gɛrɛntɛ sigira kabiri janvier kalo tɛmɛlen k'a kun de tun ye walasa furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu ka se ka fanga segin faso jama ma n'o ye civiliw ye. Mariam Kuyate VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw di. Jateminɛkɛlaw ka fɔ la ko ni ɲangili wurilen tɛ barina ko ye ko sabula Mali ɲɛmaw ye layidu min ta diɲɛ ye k'u bɛ ka baara caman boloda o siratigɛ la. Abdul Sogodo sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ politiki ni lakana bunakun kan. Ne maa min ka kɔlɔsili ta la kan i b'a ye nin waati ninnu fana la Mali ye sira caman ta min bɛ taa diɲɛmɔgɔ dimi sira fɛ. Misaliyala Mali ye layidu min ta ni a bɛna élection kɛ ka fanga di sɔrɔdasiw bɛna fanga di civiliw ma. Baara minnu bolodalaw la caman bɛ ka kɛ o baara ninnu na. O dɔ ye loi électorale ye o ta la. O dɔ ye constitution kura sigili sen kan o baaraw fana kɛla. Donc kun bɛrɛ t'a la bilen k'a fɔ ko ka gɛlɛya dɔw bɛ k'olu to Mali kan. Donc o gɛlɛya min wulilen ka bɔ Mali kan a nafa bɛ malidenw kan a nafa bɛ CEDEAO UEMOA jamana bɛɛ lajɛlen kan. Kabini janvier kalo san 2022 gɛrɛntɛ bɛ Mali ka jagoko ni sɔrɔ koɲɛw la. Nin gɛrɛntɛ wurilen bɛna kɛ sababu ye ka ko caman nɔgɔya Mali bolo. Abdul Sogodo ka yeta la. O tɛ dɔwɛrɛ ye parce que an ka économiw, an ka jagokow, an ka nafolokow a bɛɛ de kulonnen don ɲɔgɔn na. Donc nin gɛlɛya ninnu n'a ye jamana kelen sɔrɔ dɔrɔn a gɛlɛya bɛ jamana tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. A bɛ se ka kɛ a degrés de tɛ kelen ye mais sinon jamana si tɛ lafiya sɔrɔ n'i bɛ UEMOA la ni ɲagiliba dɔ bɛ UEMOA jamana wɛrɛ kan. Hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya caman yela jago ni sɔrɔko siratigɛ la nin san kelen in kɔnɔ. Abdul Sogodo ale y'a yira k'a fɔ ko cɛsiri caman kɛla ɲɛmaw fɛ yaasa ka se ka nin ɲangili fo malidenw na. An b'a ye k'a fɔ ko CEDEAO ale tun y'a ka o ɲagili ninnu ɲɔngiri mais UEMOA ka ɲagili ninnu o caman tun ma ɲɔngiri hali sisan o gɛlɛyaw tun bɛ Mali kan. Mali ɲɛmɔgɔ yɛrɛw ka fɛɛrɛw o de tun kɛra sababu ye k'a kɛ Maliyɛn caman yɛrɛ tun ɲinana ko k'a fɔ ko sanction bɛ Mali kan hali sisan parce que ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ caman tigɛ n'o fɛɛrɛ ninnu kɛra sababu ye gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an sera k'olu lasago k'a sɔrɔ jama fanba ma bɔ a kalama. Hakilijigila ni ɲangili bina Mali kan kabini janvier kalo tile 9 san 2022 farafina tilebiyanfan sɔrɔko ni wariko tɔnba fɛ UEMOA k'a sababu kɛ furancɛla tɛmɛ fanga kuntagala janyali ye. Mariam Kuyate ka laseli do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Gabonkaw fɛ yen kunun kari u ka jamanatigi Ali Bongo Odemba fɛnɛ bɔra ka laseliw kɛ laseli min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna kanbɔ ka kɛ u ka jamanatigisi kalata cɛbɔ ye min bɛna kɛ a siɲɛ 3nan ye jamanatigisi kalata cɛbɔya nɔfɛ. Moribo Dambele VOA tɔgɔ la ale b'o lase. Gabonaise de sa montée en puissance. Be a lase kɛrɛnkɛrɛnlenya la bi ko ne bɛna kɛ cɛbɔ ye. A ye nin laseli kɛ a kanubaga dɔw ɲɛma
a ka laseli dɔ senfɛ mun lasera o wagati yɛrɛ min na a bɛ kɛ a ka page Facebook kan. Jamanatigi sigi kalafiliw olu kan ka kɛ utu kalo tile 26. A ka bɛrɛbɛrɛ tɔn ni o ye Parti démocratique gabonais PDG sebaya fangaba de b'ale bolo jamana ka wasadensoba 2 kɔnɔna la. Bongo ka denbaya ni a bɛ Gabon kunna a bɛ san 55 bɔ yelen do fanga sinamatɔn fɛ i b'a fɔ jɔnforo fanga kabi Bongo ni san 64 do ni ale bilala a fa nɔ na. Umar Bongo Odenga san 2009. Jamana ɲɛmɔgɔ a ye sebaya sɔrɔ ni hakɛ fitini ye san 2016 a fadema kan ni kuru 5500 ye. Jean Ping mun y'a fɔ a wagati la ko kalata ko a ɲagamina. A wagati la kalafili jaabiw bɔlen a nana ni balawu ye Libreville dugu caman kɔnɔ mun senfɛ mɔgɔ 4 o fagara ani polisi 1. Jamana fanga yɛrɛ ka laseli la wagati min na fanga sinamatɔn ko a bɛ mɔgɔ 30 bɔ minnu fagara finitigilakaw fɛ. Bongo ale kɔni a gɛrɛsɛgɛ kɛra jangorobana dɔ ye san 2018 mun y'a to kalo caman a bilala kɛrɛfɛla la yani a ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ mun ye fanga sinamatɔn bila ka ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ ko a bɛna se ka na jamana la baara tuguni ka sababu kɛ ni jangaro yɛrɛ kofɔli ka kɛ cɛbɔ ye o dan ye tarata don ye. Avril kalo tɛmɛnen Gabon jamana u ye kala fili yasa ka yɛlɛma don jamana ka constitution na ni o ye jamana sigikan ye ka dɔ bɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka fanga sarati la mun bɔra san 7 la ka na san 5 la. Pour continuer à écrire cette histoire et ce futur ensemble, parce que rien ne compte davantage que la réussite de notre pays. Guinée Conakry-kaw fɛ u ka jamanatigi kɔrɔ Musa Dadis Kamara ka kiiritigɛw daminɛna kokura bintɛnɛ baaraw lajɔlen kɔfɛ kalo 1 ani dɔɔni ka sabu kɛ girinkajɔ waleba 2 ye min kunnafoniw dira AFP ale ka kunnafoni diso la. An b'a lase aw ma ka fɔ nin kiiritigɛ in bɛ senna ka sabu kɛ karogɛlɛya waleba min kɛra septembre kalo 28 n'o kɛra san 2029 Conakry o faba kɔnɔna la n'o ye Guinée Conakry ye. Nigeriakaw fɛ wulikajɔ baaraw daminɛna ka larawulili sigi walasa ka se ka sesolife boloda u ka jamana kɔnɔna la kabiri kunun kari ka sabu kɛ u ka faso jamadenw ka kɛlɛba dɔ ye min bɛ wele ko conflit communautaire n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 9 ɲɔgɔn ni bɔnɛ u ka jamana marabolo olu ka fɔ la. Rusila jamanatigi Vladimir Putin ni u ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner ɲɛmɔgɔ n'o ye Evgeny Prigozhin ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ juin kalo tile 9 min kɛra lajɛrɛ senfɛ sanganin kɔnɔ Wagner ka wulikajɔ baara min tun kɛra walasa k'u tun b'a fɛ ka fanga dafiri ni tiɲɛni don jamana kɔnɔna la o balilen kɔfɛ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera bin tɛnɛn sɔgɔma Kremlin ale ka kuma latɛmɛla ka fɛ n'o ye Dmitry Peskov ye a yirala o senfɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 35 ɲɔgɔn de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen ye lasɔrɔli kɛ ni lajɛrɛ in na min kɛra lɛrɛ damadɔ kɔnɔna la Wagner ɲɛmɔgɔ ani Vladimir Putin ni ɲɔgɔn cɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Bugunikaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Kumase kan 92 fiɲɛsira fɛ. Yuwaru radio Dunuya 101.2 Koro ani Bayangara aw b'an sɔrɔ radio Orona ka 93.2 Gawo o ye fiɲɛ turukala 106.1 Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 ye Abidjankaw b'an sɔrɔ 99 fiɲɛsira fɛ Wagadugu 102.4
aw be se k'an sɔrɔ VOA ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima aw be se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye, an bɛna Ameriki jamana kan yan. Ameriki jamanatigi Joe Biden bɔra ka Londres jamana ka hakilinaw kɔkɔrɔma don a ka taama senfɛ taama min n'o kɛra Royaume-Uni. A yirala o senfɛ k'a fɔ kumaɲɔgɔnya o donna ani Royaume-Uni jamanatigi dankan n'o ye Rishi Sunak ye ani ka fara u ka masakɛ kan. Moribo Dambele ale b'o kunnafoniw lase ka bɔ Washington. Ani bonya fɛn fɛ ka ani karama Angleterre fanga masayaso bonya bɛɛ o de dira Joe Biden ma tile camancɛ la bi ni masakɛ Charles III u ka masayaso la Windsor ni ale bɛ kilomètre 40 yanni ka se Londres. U ye te ani u ye hakili falen baro kɛ wagati yɛlɛma koɲaw kan. Fulu kɔfɛ ni Angleterre masakɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ni san 80 don ale kunbɛra ni bonya ani karama ye. A bolo dalen a disi kan Ameriki jamana jɔnjɔn o dɔngili o dara Wells Guard olu fɛ. Ni jamana ɲɛmɔgɔ fila u bɛna kuma wagati yɛlɛman kan Ameriki jamana ka masayaso ka laseli la ni o ye hakililaw fɛnɛ ye mun ka gɛlɛn kosɛbɛ Angleterre masakɛ ma kabi wagati jan. Ni laseli kɛra Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ u ka bilasiralikɛla lakanako fanfɛla la Jake Sullivan u kan ka kuma tuguni hakilila minnu tara wagati yɛlɛma ale nafoloko bɛna kɛ cogoya min na seba tɛ jamana minnu ye. Ni Ameriki jamana ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen wagati yɛlɛma kan ale dab'o la Windsor ni o ye John Kerry ye. Nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye kabi Charles III ni ale sigira u ka ɲɔgɔn ye. Yani Windsor ni ɲɔgɔn ye cɛ Joe Biden a tɛmɛna miniti 40 ni kɔ ɲɛ ka taa Downing Street yɔrɔ min na ni a kunbɛra ni Angleterre jamana ka fanga ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Rishi Sunak u ye te min u ka nakɔw kɔnɔna la. Joe Biden ye tanuni kɛ kosɛbɛ ni jamana fila ka jɛɲɔgɔnya k'a bɛ komi kulu. Ni ɲɛmɔgɔ fila u kan ka bɛnko kan yaasa se ka u ka jɛkuluba OTAN ko kolo gɛlɛya cogo min na ani ka kɔkɔrɔmadali ka o fanga bonya ka ɲɛsin Ukraine ma yaasa a bɛ se ka sebaya sɔrɔ ni Rusilakaw ka mankan na. U ka kuma la bɛn jijali kɔnɔna la lakaleli sɛbɛn ni a ɲɛfɔr'o kɔnɔ Downing Street. U y'a kanu fɛnɛ k'u sago ye ko Suède ale ka se ka don teliya la OTAN jɛkulu kɔnɔna la. Londres ani Vilnius kɔfɛ Joe Biden kan ka taga Finland ni a kan ka taga lajɛrɛ dɔ kɛ ni farajɛ jamana minnu bɛ kɛɲɛ ka yanfan na olu ye. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan. VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko baɲumankɛtɔn n'a bɛ wele ko Médecins Sans Frontières o baarakɛla dɔ welekura jɛkulu maramafɛntigiw fɛ a ka denbaya la Wagadugu juillet kalo tile 6. Kader Traoré VOA tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale b'o lase. A yira ko baɲumankɛtɔn min sigilen don Burkina Faso yaasa ka se ka to ka dɛmɛ lase fasodenw ma ka taa kɛnɛya sira kan ni ale tɔgɔ ko Médecins Sans Frontières tɔgɔ surumana MSF nin faragwɛra cikɛda nin ka baarakɛden dɔ nɔ minɛnen don Wagadugu kabiri juillet kalo tile 6 sufɛ ka taa dugu gbɛ a tile 7 kama sɔrɔ a tun bɛ a ka so kɔnɔ. Sɛrɛden dɔ min yɛrɛ ye MSF ciden dɔ ye ale ye nin kibaruya ni sɛmɛti an ye ka tila k'a fɔ ko maa minnu nana olu bɔɲɔgɔnko nɔ minɛ ko o nana o yɛrɛ yira nin ciden nin ka lu kɔnɔ i n'a fɔ Burkina Faso ka finitigiw. O sɛrɛden nin min ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ ale y'a yira ko olu ka baarakɛɲɔgɔn min tɔgɔ ko Isa Diko kibaruya foyi ma di nin ma welekoni nin kan kabi lo min na a tununa fo ka n'a bila bi kan. K'a sɔrɔ nin baɲumankɛtɔn ni Médecins Sans Frontières Burkina Faso ale ye wele kan bila fanga ɲɛmaaw fɛ ka se k'a lɔn olu ka baarakɛɲɔgɔn donna yɔrɔ min na. MSF kɔnɔ Isa Diko ka baara o tun ye ka surundali kɛ sigidadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa dɔnko ani seko fanfɛ n'an ko médiateur culturel. A siɲako fɔlɔ tɛ nin ye ni kasara wale bɛ kɛra Médecins Sans Frontières cikɛda min sigilen don Burkina Faso kɔnɔ. Hakilina jigira février kalo tile 8 tɛmɛnen
jɛnkulu maramafɛn tigilamaw tun ye nin fara ɲɔgɔn kan tɔn nin ka ciden 2 nɔ minɛ ani ka olugu bɔnɛ o nin na Bukuludumodu marara jamana tilebɛnfan fɛ. Nin jagoya fagalen tun digira MSF la kosɛbɛ k'aw kɛ sababu ye a tun ye sunsuruli don a ka baaraw la Burkina Faso mara caman na. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Ne Janaba Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. An bɛ taa Segu mara la u ka san ladala ɲɛnajɛba fɛrɛkɛnɛ min bɛ sigi Segu kura a yirala k'a fɔ o kɛra sibiridon min bɛ dabɔ Segu ka kokɔrɔw a n'a ka ladala tariku kɔrɔw olu ɲɛfɔli kan. Jeni Albert ka bɔ Segu mara la ale tun b'o kɛnɛ kan. Fana ye siya ye min fanga ka bon kosɛbɛ Mali kɔnɔ kabi waati jan fɔ bi Sekura bamanantɔn min fara ɲɔgɔn kan ka seko ni dɔnko kɛnɛba sigi san o san. Ɲinɛnta kɛra sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna juwe kalo tile 8 san 2023 kama Sekura fɛrɛ kɛnɛ kan. Ibrahim Buare n'ale ye tɔn in ɲɛma dangan ye a bɛ walawala kɛ an ye nin kɛnɛ sigi kun. Nin kɛnɛ sigi kun bamanantɔn fɛ basi tɛ san o san ni an ka laadala ɲɛnajɛ dɔ de y'an bolo. San o san ni seliba tɛmɛna an bɛ nin laadala ɲɛnajɛ in kɛ. Sisan yɛrɛ a bɛ ka janya dɔɔni fɔlɔ la tile 3 de kun don. Seli tile 3 an b'a kɛ parce que o y'a sɔrɔ an ka maa minnu bɔra yɔrɔ la ka na yanni ka taa an bɛ fama ɲɔgɔn ma donc yanni ka taa an bɛ ɲɛnajɛ dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin kɛnɛ ninnu nafa ka bon kosɛbɛ an ka laada n'an ka taabolow la. Dusu Sakɔ ale ye kɔrɔdɔgɔ ye min nisɔndiyalen tun bɛ kɛnɛ kan a b'a da don nafaw la. Nafa ye min ye bamanan ɲɛnajɛ don an bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ a ka bisa an ɲɛ de y'an jɛ o kɔni wari ta ye bamanan ɲɛnajɛ kɛ hali n'an sara a tɛ bɛ o y'a nafa de ye. Segu dugu kɔnɔna dugutigiw ka ɲɛma Kɔlɛba Tarawele ale bɛ weleda kɛ waasa kɔrɔlen kana tunu an na. O kuma ne b'a ɲini an fɛ an bɛ baara min na nin an k'an jija an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye min kɛ an ka dɔw lajɛ an ka faamu sɔrɔ a la don nataw la an kɔngɔw k'a dɔn k'a fɔ nin de tun b'aw fɛ yan. Jamana siniɲɛsigi ye a sifinw ye wa sigida yɛrɛ tɛ jɔ ni sifinw fana tɛ o de y'a to sifinw fana ye u sen don nin kɛnɛ yakubayali la. Sulemani B Jara ni ale ye Sekura sifinw ka ɲɛmaa ye ale fana bɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ ko olu na u cɛsiri nin kɛnɛ silasabaliya fɛ. Nin kɛnɛ in pour que ka a kɛnɛ ɲɛnamaya chaque fois i b'a sɔrɔ a organisation bɛ to jeunesse de bolo an b'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa kɛnɛ in a bɛ se ka san o san a bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan donc jeunesse jɔyɔrɔba b'a la parce que i b'a ye an ka maaba minnu bɛ yan mɔgɔ minnu bɛna kɛnɛ in ɲɛnamaya ani minnu b'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ o bɛɛ ye jeunes ye n'i y'a jeunesse fana y'a ta ka se ka kɛnɛ in kɛ kosɛbɛ san o san o ye k'a fɔ anw de kan ka tradition perpétuer. Kulon ni ɲɛnajɛ bɛ yɔrɔ min nisɔndiya tɛ kɔtigɛ ye wa an ka dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ ni a ɲɔgɔnw olu de bɛ bɛn kelenya ani tɛgɛdiɲɔgɔnma sinsin an ka jamana kɔnɔna la. Bamanantɔn ye o misali dɔ ye an k'an kɔfilɛ kunun na ka bi dilan ani ka sini ɲɛsigi. Jeni Albert VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Zemblan. Ne te ke wele Zemblan. Ngona pmega terminale ko. Oh, Zemblan. Ibe kajadin do. Ja. Kajadin sa dini. Fa cheka inta, fa be kofe kare kono. Fugo ko badwa. Oh. Le ay piscine la vie che Mali actualité re kera piscine ye saison parce que finten lebe ko courant tegala le seben ngoro bi fana mais uma publicité ke télé la ka mogo do la bo télé la ulu ka fo télé la ko courant tege sera dana publicité la o ye mun fo mogo ye o ma fo le ko do ka be ka do bi ka charger la
ni mɔgɔ tɛ so kɔnɔ ka ventilo faga ni mɔgɔ tɛ mina ɲɛnama tɛ frigo kɔnɔ n'a sumayara ka ba ka frigo faga o m'a fɔ ko courant tigɛ bɛ dabila mais hali bi a bɛ ka juguya ja publicité in kɛ kun ye k'an bloquer a bɛɛ n'ala cɛ na bɛ promo le la i b'a dɔn min bɛ ka courant tigɛ parce que Orange ni Malitel olu bɛ cogo min na n'u ye énergie fana kɛ ten tɔ k'a kɛ sisan EDM ani a tɔgɔ di ADM ye ADM fana bɔ sisan olu fana ka courant b'a damana a bɛ ala ni kira cɛ ka compétition dɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ ne ye ko kelen na kɔrɔsi Mali la n'i ye Mali ye retard la wallahi concurrence baliya le don parce que i hakili bɛ ma ni concurrence kɛra diɲɛ fɛn fɛn la o ko bɛ ja mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ girin o kan hali i y'a ye i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka girin a kan n ko concurrence le kɛra mɔgɔ ma voté le an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ parce que c'est le nécessaire j'aime nécessaire e b'a dɔn ne bɛ ko i ka kuma in ne hakili la jigin min na j'aime imagine Malitel bɛna wagati min na o Malitel pisi kun ye 270 ayi 270 awɔ parce que o la dɔw coxeur kun b'a san ka tila k'a feere olu b'a feere 230 coxeur bɛ taa san k'a feere 270 waa joli olu o ye dugu jumɛn Mali la yan coxeur tɛ dugu ye sa coxeur ye zone misɛnnin minnu b'u walawala k'u dahirimɛ sɔrɔ o la i da ninnu ni fɛnw na k'a fɔ ko escroc sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 01 20 24 40 46 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Serantolantan kunda Mali la ŋanaya ɲɔgɔn danw minnu bɛ cɛ kɔrɔbalenw kofɔ championnat national ligue 1 ko do ɲina saison 2022-2023 AS Real de Bamako de kɛra ŋana ye champion kunu kari juillet kalo tile 9 san 2023 ASB terrain na Bamako AS Real de Bamako ye se sɔrɔ AS Black Star kan cili 6-1 Real kanu na a ɲɔgɔndan bɛ don championnat tile 30nan a n'a laban hukumu kɔnɔ o jaabi ye Real ka kuru kɛ kuru 61 club min tun bɛ se ka ŋanaya in sɔrɔ ka fara Real kan Joliba Athletic Club don ale de tun bɛ jɔyɔrɔ 2nan na yelen olympique bina Joliba Athletic Club ɲɛkɔrɔ celu 1-4 Joliba kanu na o ɲɔgɔndan fana tana kunu kari Stade Jara Achila Kulukurukaw fɛ yen Joliba ka kuru 59 ni jɔnjɔn in bɛ Real ka jɔnjɔnw dafa 4 na championnat kunda nka pereperelatigɛ Real tun famana ka championnat sɔrɔ o bɛ san 37 la bi a kɔni kɛra koba ye Real senkɔrɔmadodobaw a ɲɛmaw degeli-karamɔgɔ ani kɛrɛnkɛrɛnyana a senatolantanaw bolo ka da kan Real de bɛna Mali jɔyɔrɔ fa san wɛrɛ saison 2023-2024 Ligue africaine des clubs champion kɛnɛ kan o min ye farafinagun clubu ŋanaw ka ɲɔgɔndan belebele o tɛna kɛ ko kura ye degeli-karamɔgɔ Nuhumu Jane n'a ka cɛdenw bolo hali y'a sɔrɔ Ligue ni kafu tɛ kelen ye ka da kan Real de tun bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa kupu kafu la ɲina saison min bɛna kuncɛ o kupu kafu la Real donna phase de groupe kɔnɔ nka a ma se quart de finale la a bina ye o phase de groupe la Real ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ a ka kulu kɔnɔna na Tunisie US Monastir de tun ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Mali senatolantana Jigi Jaraka tɔn Tanzanie Young Africans ale tun ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ RD Congo tout puissant Mazembe ale tun bɛ Real kɔfɛ jɔyɔrɔ 4nan na AS Real de Bamako kɔni n'a cɛsiri kosɛbɛ ka ligi ɲɔgɔndanw makɔnɔ clubu tɔ kelen hakilina jiginna min bɛna Mali jɔyɔrɔ fa farafinagun clubu ka ɲɔgɔndan belebele wɛrɛ kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako don ale bɛna ye kupu kafu kɛnɛ kan ka da kan ale de ɲina san 2023 Coupe du Mali jɔnjɔn ta VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele ka laseli don. an balimaw a y'a faamu cogo min na ni ne bɛna dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min na bɛnna seko ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafew tun bɛ Zena bolo jɛnkunkan lasera aw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ welcome to Mali, welcome to Africa.
Tambele anga foli biye Bagasi kura anga foli bawe The world is thank to you